Assalamu alaikum. Ne Bengali Traoré. Sigiro berendo bako jigoro ni ma. Ngani ngati mbaya sikile no France. Me manda yambi. Anga jamana yele mahoro ya. O wati ambaye ode kono sisa. No ye 22 septembre. Jamana yere me malien chairman malien musuma demsen ni makoro me pelaje de fu jamana yi fendo de mali to de mayali o mo yali mo cham hakilla ko jamana yi to dalendo jila malila o kana jila malini jamana ke kile jamana ka bo bagante mo yali jili yabiande numu yabiande funde yabiande horo yabiande garanga yabiande ode bejele ka franyoma ode mo yali mo yakadi mo yadi ode mali re koroy ode wati mina amanga independence so ani to ka jatiti ode kama jamana re tokoma bo nazar la ko ka kan na fio anyanta anere fasha kabila no e mali koro wala tala ni mo yalinde o mo yayi ni mo niani burayani balmaya ode de yanno ani no hani hine no e jamana mi no ga yela ma horonya sa yela masira ami jede ka do ke jamana yi alsa barkam be jamana na alaka jidi alsa barkam be jamana na alaka sisi alaka jamana kando jamana deuna alaka jamana basiki alaka jamana sabati jamana nyamoko alaka hakli mondu jamana deun alaka jamana kando alaka hakli mondu de kumba anka noy kelenye alaka kumbo anka alaka afanga doka alaka shitane doka alaka sawul ma alaka no ya jamana here alaka jidi jamana nga foli be jamana den chema ana musuma libe be che ani muso an demse ani ma bakoro nga anga nyon lebu dabla anga nyeshi jamana kanu ka jamana ba on be taka dore to anko on fora mungo we do to ko nga on be taka min to ango kay mi moy jangol lakal takaso alaka shini kene adi alaka jamana samati. Bonsoir, Madame Traoré Aïssata Boundi, vice-présidente fondatrice de l'association SECO, dans le cadre des journées du patrimoine de l'association SECO, organisées du 20 au 23 septembre donc, 2019. Je remercie toutes les personnes qui m'ont envoyé les photos pour le Mali Drapeau Challenge, qui ont participé gentiment à la photo du drapeau du Mali, devant chez eux, dans leur bureau ou à côté des amis. Merci beaucoup à tous. Et donc au sein du 22 septembre, je remercie toute l'association, je remercie tous les membres et toutes les personnes avec qui nous avons organisé nos différents événements. 1235, c'est loin, ça fait très loin, effectivement. Et bien 1235, c'était l'établissement, d'accord, Soundiata Keita était là. Et donc à partir de là, Fama Chama, Nana Masakio Chama, Nana Sunjata Kofe. Moro ta kuma fokosobe, moro tout trop fokosobe, mais akadni trop kame. Sunjata Keita, volé Wali Keita Nana. Ensuite Wati Keita Nana. Ensuite Khalifa Keita Nana. Ensuite Aboubakr Nana. Ensuite Massa Sakura Nana. Ensuite Massa Gao Nana. Massa Mohamed Ibn Gao Nana. Au coffre Aboubakr II Nana. Au coffre Kangou Moussa Nana. Magan Nana au coffre. Massa Suleiman Nana au coffre. Ensuite Massa Kassa. Marijata II. Moussa II. Magan II.
Sundakiri, Mohamed 2, Moussa 3, Moussa Wali 2, Mamadou 1er, Mamadou 2, Ani Nami Massa Mamadou, au Kera 1610. Alors, quand à 1610 là, il faut 1960, kuna fonu bate malikula. J'aimerais bien savoir à partir de la minute que là où il y a mais comme l'indépendance signée au 20 juin 1960, Moro Keita qui era président Foley, allez Boraï qui era Moussa Traoré, au Boraï qui era Amadou Toumani, transition Toumala, au Boraï qui era Alpha Oumar Konaré, ensuite Amadou Toumani Touré Nana, ensuite Amadou Aya Sanogo Nana, ensuite Djongouda Nana, et ensuite Ibrahim Boubacar Keita, depuis 2013 jusqu'à nos jours. 22 septembre, oui, comme on dit, fête de l'indépendance, c'est la fête de l'armée. On a président, nous avons Kuntigi, Djamana Kuntigi, Ibrahim Boubacar Keita, oui, chef de l'armée. Donc, bonne fête Monsieur le Président, à sa famille. Bonne fête de l'indépendance à toute l'armée du Mali, à la police, à la gendarmerie, à nos militaires. Bonne fête à tous les Maliens et bonne fête à toutes les Maliennes. Alaka 22 septembre chama irana la fiakono. Alaka Mali lakana, alaka Mali basigi. Alaka dugu sumaya. Alaka Mali kanuno Malion bedu sukuna. Alaka chama irana. Bonne fête de l'indépendance. Et je ne pourrais pas terminer sans dire mes encouragements toujours à mes amis, les militaires, les gendarmes, la police et les policiers. Alaka Uburume Okabarala, Dugu Kalfalembe Audila, Alsa Alaka Anyeka Dauma, Kaukisi Okabara Toroma. Et vraiment beaucoup de courage. Et Alaka Hine Minumbana, Alaka Hinanga Bamarato Bela. Menu faraka bone unina umami umabo kabaguma alaka hine ubela alaka dobo gelea la malika vraiment alaka vele système chama irambela jelela. Merci beaucoup à tout le monde et puis bonne fête de l'indépendance. Merci. Bonjour, moi c'est Djombana Cheikh Abdelkader. Je suis membre actif de l'association CEGO. À l'occasion de ce 22 septembre 2019, je prie le bon Dieu pour que le Mali retrouve sa paix d'antan. C'est vrai que ces derniers temps, le Mali vit une crise politico-socio-économique sans précédent. Je prie le bon Dieu pour que les esprits se retrouvent comme avant et que le bon vivre revienne au Mali avec les vertus qui sont les nôtres, le respect, la djatbia et l'entente mutuelle. Donc pour ce 22 septembre 2019, vraiment j'invite tous les acteurs de cette nation à se donner la main afin que le Mali puisse un pays émergent sur le plan culturel, sur le plan politique et sur le plan économique. Je vous remercie. Moi, c'est Djibril Traoré. Alaka indépendance sans croix, alaka animantene, alaka hero tia, alaka nimri animantama jamana ko, alaka sabo monkai, alaka jamana iriwa, alaka jamana iriwa, alaka la paix, alaka la jamana ko. Je souhaite que pour l'année prochaine, il y aura moins de tensions, plus de travaux en vie pour ce pays. Je remercie tout le monde.
Sofa Ibrahim Ndiamou Jara, ne radio Barakela, ne Barakela radio chaîne de la ORTM na Bamako, ani me kunnafoni TMD kan, n'a bɛ fɔ ko TMD Kibaru. An bɛ septembre kalo o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya taara san 1960 kalo min na ka kɛɲɛ ni a kalo tile 22 ye. O b'a jira k'a fɔ Mali ka indépendance n'o y'an bɔlen jɔnya la tubabuw ka jɔnya la k'an kɛ an yɛrɛ ta ye. O ye donba de n'a sera a ka kan maliden ɲuman bɛɛ ma i mana kɛ fan o fan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i k'a don ɲɛnamaya i seko ni i damayira la ani ni seko kɛra duwawu min ye ka ɲɛsin Mali ma. O hukumu kɔnɔna na sa an bɛ duwawu de kɛ Ala k'an ka jamana basigi hali bi gɛlɛya min bɛ an kan Ala k'a ban Ala k'an bɛn kelen ma hali bi Ala k'a to an ka kɛ Mali fɛ ka Mali hinɛ minɛ ka Mali ɲini k'a dɔn an se ye min ye an k'o kɛ jamana in ye an ka waati kɔnɔ sabula an fɔra dɔw kɔ dɔw fana bɛ fɔ an kɔ bamananw ko ten ko kunun tɛmɛna cogo min na bi bɛ yen sini fana bɛ yen donc ni ko b'o cogo la an kan k'a dɔn n'an ye ɲuman min kɛ bi o bɛ falen an denw ye n'an ye danfɛnjugu fana dan o fana bɛ falen an kɔ ye o danfɛnjugu ye jumɛn ye an ka ɲɔgɔn bolo to yen an ka ɲɔgɔn senw to yen an k'a lajɛ jamana an bɛɛ k'an bolo fila kɛ ka jamana minɛ an bolo fila la Mali mɔgɔw b'o la bi jamana in jamana kɔrɔba de ye danbeya jamana don jamana min ni ɲamakalaya bɛ yan jamana min ni k'a dɔn k'a fɔ adamadenya bɛ yan dakuruɲɛ kelen n'a sɔrɔ karamɔgɔ Bɛngali la maaya jamana de ye Mali ye n'o ye maaya li ye o tuma na o maaya min b'an bolo an k'an banba o kan an bɛ duwawu kɛ Ala ka Mali suma k'a basigi Ala ka bɛnbaliya ban an ni ɲɔgɔn cɛ samiya min n'an b'o kɔnɔ ɲinan Ala ka ɲuman ban mɔgɔ minnu bɛ yen n'u fatura Mali mankan daminɛ ni sisan cɛ Ala ka yafa kɛ u bɛɛ ma Ala ka an yɛrɛ mɛn ka saraka b'u ye hali bi Ala ka vérité caman yira an na an k'an jija sigikafɔ minnu bɛ ka boloda jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an k'an da ɲumanw don a la an ka a lajɛ ka fɛɛrɛ ɲumanw tigɛ an k'an yɛrɛ ka sɔrɔ to yen an ka Mali ka sɔrɔ lajɛ Mali sini kama a bi ko tɛ dɛ a sini kama an ka Mali lajɛ ka hinɛ jamana in na ten o tuma na n bɛ segin a kan kokura Ala ka vérité diya k'a ɲuman tɛmɛ maliden bɛɛ ye Mali kɔnɔ ani a kɔ kan aw ni ce nin tun ye Sofa Ibrahim Ndiamou Jara. Assalamu alaikum Ansu, ne tɔgɔ ye Idrissa Traoré n bɛ Bamakɔ yan bi ye 22 su ye a ka kan maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ jamana ye su in na parce que bi ye donba ye Mali ye Ala ka Mali Ala k'a bɔ fitinɛ in kɔnɔ sababu o sababu b'a bɔ Ala k'o sababu Ala k'o nɔgɔya an ye an ka surasi minnu fatura kɔrɔn fɛ jadi in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen la an bɛ dugawu kɛ jamanakuntigi ye jamana a y'a ta gɛlɛya kɔnɔ an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a to jamana in tali Ala k'a fanga d'a ma Ala ka jamanakuntigi Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma an ka surasi minnu fana banana kɔrɔn fɛ n'u nani don furakɛli la Ala ka nɔgɔya kɛ u ye an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ tuguni halisa Ala ka jamana in Ala ka jija parce que jamana in jugu cayara nka ni barika ni dugawu tɛ a ko ɲɛnabɔ man di parce que ni jagoyara kojugu ni barika ni dugawu tɛ a ko ɲɛnabɔ man di an bɛ fara an ka jamana marabaaw kan ka jamana in ka sinsin Ala ni kira bonya kama ani jamana den minnu bɛ kɔrɔn fɛ n'u taalen don kɛlɛ kɔnɔna na Ala ka taali ni seginni nɔgɔya u ye Ala ka ta seliji kɛ an ka fitinɛ in kan Ala k'o k'a ka kira bonya Ala k'o k'a ka kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Ne tɔgɔ Luge ne bɛ min fɔ Ala ka ɲinɛ bɛn de kan ka san ye
ka ɲinan kɛ basigi san ye jamana in kɔnɔ ka ɲinan kɛ hakililasigi san ye jamana in kɔnɔ nin ka kɛ kɛlɛ bannen san min tɛ ɲinɛ ye ala ko kɛnɛ yira an kɛnɛ la ala ka jamana in lafiya sutura min b'an kan ala k'o to an kan hali bi an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔsiw ye n'u ka cɛsiri n'u ka wale ɲuman n'olu tɛ an tɛ sunɔgɔ an hakili tɛ sigi ala k'an n'u kisi ka n'u lakana o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ. somɔgɔw bɛɛ ko ni basi tɛ an b'a ne tɔgɔ Dawuda Njɛ Di John u b'a fɔ ko Jata an b'a donc 22 septembre in na vraiment ka d'an ye an ka hakilinako fɔ a la jamana in kɔnɔ donc an bɛ dugawu de kɛ jamana ye ala ka basigi 22 septembre yarabi an ma ala ka to san wɛrɛ ta o ma sɔrɔ an ye fangaba sɔrɔ hakilina sɔrɔla ka se ka 22 septembre fêter ni sɛbɛ ya donc vraiment foli min bɛ ne fɛ k'o lase mɔgɔ k'o mɛn o y'o ye vraiment Mali hali bi ala ka basigi Mali an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka basigi jamana ye ala bi ala ka basigi n'ala ka jɛ an b'a dɔn salamu alaikum. Salamu alaikum. Ne tɔgɔ ye Modibo Sise ne bɛ Bamakɔ kura n tun bɛ fɛ ka n ka vœu souhaiter pour le 22 septembre qui est la fête de l'indépendance de notre beau pays qui est le Maliba. Vraiment an bɛ dugawu kɛ ala ye ɲinan ta yira an na cogo min na ala ka san wɛrɛ ta yira an na ten tɔ ala ka a yira an kɛnɛ la ala ka an ka jamana ala ka basigi gɛrɛgɛrɛ minnu kun b'an kan ala ka wuli ka bɔ an kan an ka jamana sɔrɔ ala ka yiriwa jamana jugu ala k'u nagasi ala ka an bɛɛ kɔrɔtan an ka ɲinifɛnw ala ka bɛɛ kɛ sɔrɔfɛn ye an bɛ siran fɛn o fɛn ye jamana in kɔnɔ ala k'an kisi a ma juguya o juguya ko b'an kan ala ka wuli ka bɔ an kan hɛrɛ o hɛrɛ ko kun b'an kan ala k'o sama k'o lase an ma ala k'o kɛ a ka alaya kama a n'a ka kiraba in bonya n'a barika kama n'o ye Mahamadu ye sallallahu alaihi wa sallam. Merci. Salamu alaikum. Ne tɔgɔ Sori Ibrahim Berté u b'a fɔ ma Bɔ Amadi ne ye association Seko membre 22 septembre an ka jamana fête d'indépendance don an bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna kunun jamana in kɔnɔ n'o y'an ka faso Maliba ye ka n'a bila jamana ɲɛmɔgɔ laban minnu na an bɛ foli lase u bɛɛ ma. Jamana in jamana barikama don jamana in hinɛ jamana don jamana in ko to ɲɔgɔn na jamana don jamana in sinankunya ni balimaya ni furuɲɔgɔnya ni kɔrɔya o jamana don an bɛ dugawu kɛ ala ka 22 septembre caman yira an silamɛ bɛɛ lajɛlen na ala ka jamana in basigi ala ka jamana in kisi a ɲinibaga jugu tɔɔrɔ ma nana ɲuman bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ jamana in na an bɛ ala deli ala ka n'u bɛɛ dɛmɛ an bɛ foli lase an ka association Seko président fondateur ma n'o ye Bɛngali Tarawele a n'a président fondatrice n'o ye Aissata Burundi Madame Tarawele Aissata Burundi o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ 22 septembre la. Ne tɔgɔ ye Yaya Juma ne ye association Seko membre dɔ ye n bɛna foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 22 hukumu kɔnɔna na ka lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. 22 ye an ka yɛlɛma hɔrɔn fɛti de ye an bɛ jamana in bɛ cogo min na bibi in na maliyɛn bɛɛ b'a kalama ɲɔgɔn tɛ maliyɛn sen an bɛ min ɲini ala fɛ jamanadenw ka se ka bɛn kelen ma pour que jamana yɛrɛ kanu ka se ka don maliyɛn na cogo min an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka jamana in minɛ mɔgɔ tɛna na jamana in yɛrɛ dilan n'anw yɛrɛw tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an denmisɛnninw a bɛ fɔ an ye siniɲɛsigi ye n'a fɔra an denmisɛnw yɛrɛ bibi la an bɛ yɔrɔ min na bi denmisɛnnin si i tɛ se ka tɛgɛ di sini denmisɛnnin ma bi ko o bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye donc n bɛ min fɔ denmisɛnninw ye an ka sabali an k'an jija jamana in an de b'a dilan mɔgɔ wɛrɛ kan n'a dilan an bolo n bɛ folikan min fana lase jamana maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma jamana bɛ cogo min na sisan an ka ɲɛmɔgɔw o fana ka jija o fana ka hakili to jamana in na n'a fɔra an yɛrɛ de ye an ka jamana yɛrɛ jugu ye
man an ka miiri ka taasi ka segin ko yɛrɛma hɔrɔnya a kɔrɔ ka bon dɛ et puis a kɔrɔ ka ca fana n bɛ foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ala ka san wɛrɛ ta yira an na hɛrɛ ni baden kɔnɔ siniɲɛsigi kɔnɔ an ka se ka falen k'an jogow falen k'an yɛrɛw dilan ka jamana in kanu k'a dɔn k'a fɔ an de ye siniɲɛsigi ye an ka se ka jamana in baara jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min an k'o laɲini tigɛ bɛɛ lajɛlen k'o k'i kɛ baara ye n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma kumakan min tun bɛ ne bolo ka lase jama ma o de tun ye nin ye. Association Seko tɔnden dɔ ye an bɛna an ka sanga foli kɛ association Seko tɔgɔ la 22 septembre ko la ala min ye ɲinan 22 septembre jira an na n'an filɛ nin ye indépendance san 59 na ma jamana ala k'a bolo suma jamana ala k'a basigi jamana in ye barika jamana ye bɛn jamana don dunkafa jamana don hɔrɔnya jamana don nimɔgɔniya jamana don sinankunya jamana don o kuma bɛ wele bila maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maliyɛn bɔ maliyɛn na yaasa jamana ni a bɛ segin ka n'a ka basigi kɔnɔna la ka segin ka n'a ka hɔrɔnya kɔnɔna la ka segin ka n'a ka kelenya kɔnɔna la o de tun ye ne Mulayi Keyita ka foli ye k'a lase maliyɛn cɛman n'a musoman ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka to ka kuma la soli ala. Bonsoir, je me nomme Ibrahim Diarra, je suis ingénieur en génie civil. Je souhaite une très bonne fête de 22 septembre à tout le Mali. Et alaka sanchaya, alaka minako noba, alaka jamana basi, gelani toromun banka, alaka abela jelemba. Seko ni barake bagaw, alaka ambela jelendeme, alaka na ndese barena, alaka jidi. Merci beaucoup. Nga dana b'a fɔ awuzu billahi mina shaitani rajim ne tɔgɔ ye Yusuf Ayidara n bɛ n sigi n bɛ Bamakɔ n bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni Golf kɔnɔ n bɛ bɔ bi ka foli kɛ an ka jamana ban ye ka sama foli lase jamana in ma n'o ye 22 septembre ye k'a fɔ ala ka san caman yira ne na aw bɛɛ lajɛlen na ala k'an ka jamana ban in kisi gɛrɛgɛrɛw ma k'a kisi a jugu tɔgɔ ma ala ka hɛrɛ nana jamana in kɔnɔ an bɛ fɛn min ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ nɔgɔya an ye jamana kɔnɔ merci beaucoup o de kun. À l'occasion du 59e anniversaire de notre indépendance, à mon nom propre et au nom de l'association Pinal, nous souhaitons les meilleurs vœux de santé, de bonheur et de prospérité au président de la République, à son Excellence M. Ibrahim Boubacar Keïta, ainsi qu'à la Première Dame et à l'ensemble des Maliennes et des Maliens de l'intérieur et de l'extérieur. La fête de notre indépendance nationale est le symbole de notre liberté. C'est toujours un moment fort de rassemblement autour des valeurs cardinales qui forment le socle de la nation malienne. Valeurs de l'unité, égalité et paix, ainsi que la solidarité, la fraternité humaine et la cohésion sociale. Notre chance, c'est la sagesse de nos anciens qui nous ont légué une nation unie par un passé vécu, quotidien et un destin partagé. Notre devoir, c'est de nous rassembler et de travailler à la consolidation de l'œuvre de construction nationale. Et j'invite chacun à y contribuer pour le bien-être de notre peuple. En définitive, si cette nation n'est certes pas la plus grande en étendue et en richesse, pour nous c'est la plus chère au monde parce que c'est elle qui nous couvre et nous protège. Et dans ce même élan affectif, c'est elle que nous aimons. C'est son amour indéfectible qui résonne dans nos cœurs. Bonne fête d'indépendance à toutes et à tous dans un Mali uni et paisible. Merci. An ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ ye daminɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan maliyɛn den bɛ diɲɛ fan o fan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye nin ye folikan ye
ye wulewule ka ye nin nisɔndiya yɛrɛ fɛnɛ ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma donc mali drapeau a ka flotte ka bɔ kayi ka taa fo kidali ka bɔ kidali ka taa fo kayi tuguni mali drapeau ka flotte mali dugukolo kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc sini n'o ye le 22 o ye septembre kalo tile 22 ye o bɛ dankali kɛ mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali la san 59 na donc ka bɔ 1960 ka na se bi ma o ye mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye n'o o bɛ kɛ san 59 ye donc an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ mali ala ka suma ala ka ɲɛmɔgɔ ɲumanw kolo an ye ala ka malidenw yɛrɛ kolo mali ye donc ɲɛmɔgɔ ɲuman tɛ yen kɔmɔgɔ ɲuman de bɛ yen ɲɛmɔgɔ ɲuman kɔmɔgɔ ɲuman ɲɛmɔgɔ kolon kɔmɔgɔ kolon an ka foli bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen mali ala k'a suma ala k'a basigi an ka lakana tigilamɔgɔw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ ala ka se d'u ma ka se ka juguw kɛlɛ u kana se ka dankari an ka faso la ko maa ti i faso yira ni i numan bolo ye maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka drapeau kɔrɔta ni kini bolo ye faso o ye mali ye mali o ye ne ka faso ye ne ye maliyɛn ye wa mali ne b'a drapeau ne b'a kɔrɔta mali ne b'a yira ne b'a yira ni kini bolo ye n ka foli bɛ président de la république ye n ka foli bɛ n ka jɛkulu ye n'o ye ACPM ye n ka foli bɛ a président ye n'o ye Tugu Kasisiw ye n ka foli bɛ président d'honneur ye n'o ye Bengali Tarawele ye n ka foli bɛ n ka commune ye n'o ye Kalaban ye commune 5 n ka foli bɛ Kala Force ye n'o ye n yɛrɛ ka bloc ye nin ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka foli ye mali drapeau k'a flotter ka bɔ kɔrɔna ka taa fo Kilebi ka bɔ Kaɲaka ka taa Worodugu donc an ka foli bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye bi ka bɔ wala ba butusu. Bonsoir à toute la nation malienne. Tout d'abord, je salue les uns les autres. Quand il a appelé la fois, je suis à la haute zone, il y a 27 ans. Je suis à signé. Donc, on est bel et bien faux, on est bel et bien volontaire. Nous sommes à la façon. Bel et bien faux. Comme on fait façon, on est façon qu'on fait. Nous sommes façon de nous bel et bien faux. Ini ala fɛ fana an ka b'an ka jamana kɔnɔ waati na ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala k'a bɛɛ nɔgɔya jamanaden bɛɛ lajɛlen ala ka si jan ani kɛnɛya ala k'a fɔɲɔgɔnya min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi na yɔrɔ min na an b'a ɲini ala fɛ ala ka a bɛɛ juru nɔgɔya ala ka ji suma kɛ tasuma la mali kɔnɔ ani mali kɔnɔ fɛn o fɛn n'o bɛ mali kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fara fɛ an ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ merci beaucoup bonne fête le 22 septembre à tous. N'i ka kuma mɛn wala diyara n ye bon ne kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen fo san bɛ foli bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ fo ala ka sɔrɔsi bɛɛ kisi ala ka sɔrɔsi bɛɛ kisi vraiment ala k'an ka jamana suma ala k'an ka jamana suma an ka tunkarankew bɛ kɔfɛ ala ka tunga jɛw la ala ka hɛrɛw k'an ye ala ka suma ɲumanw k'an ye ala ka jamana suma ala ka jamana ja ala ka hɛrɛw k'an ye ala ka si ani kɛnɛyaba d'an ma vraiment moi je suis très content je suis très content. Je suis très content. Merci beaucoup. Dimanche, assalamu alaikum. Alassane Coulibaly wa bende hukumu kɔnɔna la n bɛ ka dugawu kɛ jamana ye wa n b'a ɲini ala fɛ bende barika kama mali yɛrɛ kɔnɔ c'est bende ye fɛn min ye mali kɔnɔ barika fɛn do o kama ala ka basigi kɛ jamana nin kɔnɔ an bɛ hɛrɛ ɲini ala k'o sigi jamana nin kɔnɔ fɛn fɛn kɛra ka tɛmɛ n b'o ɲini ala fɛ ala k'o bɛɛ falen ɲuman na ka jamana nin basigi ka jamana nin kɛ hɛrɛ ye ka jamana nin diya jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛ sira fɛn fɛn a k'an kisi o ma an bɛ fɛn fɛn ɲini ala k'o d'an ma jamanadenw ka don ka ŋaniyaw ka kɛ kelen ye silamɛya k'o jiri jamana nin kɔnɔ awa n bɛ min fɔ ka fara o kan jamanatigi ye baara kura min daminɛ jamana nin kɔnɔ ni o ye ka kow jɛya an b'a ɲini ala fɛ o jɛya fana ala k'o sabati k'o kɛ hɛrɛ ye jamana ma k'o kɛ hɛrɛ ye jamanadenw ma wa o kɔfɛ n bɛ min fara o kan kɛnɛya kalanko awa ala k'o jiri jamana nin kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ
min bɛ foro ka tuguni pour que ka bɔ kuma la an bɛ sira fɛn fɛn jamana nin kɔnɔ ala k'an kisi o ma an bɛ fɛn fɛn ɲini jamana nin kɔnɔ ala k'o di jamanadenw ma bɛnde foli ye nin ye a ko tuba la salon mamadu ala k'a kɛ an sago ye k'a kɛ ala sago ye. Salut, bonsoir. Voilà, donc c'est juste pour faire la petite vidéo et souhaiter une bonne fête d'indépendance à tous les compatriotes. Voilà, la fête d'indépendance a une signification particulière. C'est le 59e anniversaire de l'indépendance du pays, donc c'est une occasion pour moi, en tout cas, de souhaiter une très bonne fête à tous les compatriotes, de souhaiter un Mali de paix, un Mali d'union, d'unité, un Mali de valeurs culturelles, un Mali riche, bien évidemment, un Mali qui surtout connaissent véritablement la paix et définitivement cette paix tant souhaitée pour un développement de notre pays. Donc, on me fait l'indépendance de là, mais on a ça Kanyasi, Bela Djelema, oui. Aywa mbeni video ninke 22 septembre okumu konana aywa komi anga faso yerama horaya 22 septembre do o yerama horaya tako biduru ni konontona ni ala sonama ambo o nyana jaw konana donc ni ngone occasion e mba fo bela jelema ka fo au bela jele au same ala ka sanchamaira ankenena faso anganyini fe mi oye beni kelen absi ka sabati chugomina ala ku sabati ala ka faso yiriwa ala ka fasidu nganya ke kelen ala kan ben ka nyasi faso nyetama okuma mbaw bela jelem fu